Lemana an bɛ aw lajɛlen fo ka koɲuman dɔn ka don o don timinadiya kosɔn ni ka Lidi Media lajɛ walasa ka kunnafoni an b'a fɔ ko aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabaw la i b'a ye k'a fɔ Banɲagara mara kɔnɔna na lakanabaliya ka gɛlɛ yen nɔ kosɛbɛ. Mɔgɔ caman bɔra u sigiyɔrɔw la a ko kɛlen don ka sigidalamɔgɔw jɔrɔ kosɛbɛ. Kɛnɛya ko sigikafɔba fana baaraw sabatira laɲini caman kɛra ko hokumu kɔnɔna na Bamakɔ yan nɔ. An bɛna laseli wɛrɛ sɔrɔ ka fara olu kan ni ko ka tulo garisɛgɛ ye dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Lemanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw danse Lidi Media jabarani kan walasa ka aw kunnafoni. Kibaruw daminɛw la an bɛ taa jamana camancɛ la Banɲagara lakanabaliya kama dugu caman b'a la ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la mɔgɔ caman yɛrɛ fana ni b'a la ka ntanya a ko la. A kɛlen don sababu ye ka sigida ɲɛmɔgɔw jɔrɔ kosɛbɛ. Min bɛ tali kɛ mɔgɔ caman fana b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la olu minnu b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la u b'a la ka taa k'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen to yen. Amadu Lugu ye Banɲagara sifinw ka ɲɛmɔgɔ ye ale min fɔ an ɲɛna k'o kan ko an tulomandaw dɔw fɛ nin kumakanw senfɛ. An bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu fatura ni ataki na kɛrɛnkɛrɛnya la minnu tora ni vendredi kɔnɔna na donc a y'a fiɲɛna cogoya min na o nana dafiri dugu mun bɛ taa fo dugu wɔɔrɔ la donc ataki bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ donc dɔ kɛra Kenje mara la Kenje kɛra cercle o ye dugu 3 ataki ɲɔgɔn fɛ Gase Madina ani Irigili donc n'i y'a ta k'a lajɛ fana dugu dɔ bɛ wele ko Burari ale bɛ Lowologi commune na donc Sege mara la Sɔnfununi ani dugu damadɔ u taara u dafiri o dugu ninnu na donc n'i y'a ta k'a lajɛ ataki ninnu bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ u taara mɔgɔw ni bɔnɛ u ni na a ka ca ni mɔgɔ 26 ye ka d'a kan tuguni u nana dugu jeni ka taa n'u ka bagan ye mais an b'an sinsin mun kan o ye foli ye ka ɲɛsin an ka armée Mali ma bari an y'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛminɛnw fana sɔrɔla et puis u baara la minnu taara tiɲɛni kɛ Bangel Tupe Gase ani Madina yan fan ninnu na olu tilalen u ka tiɲɛni na dɔrɔn an ka kɛlɛkɛtɔw taara u sɔrɔ fana u ka baara kɛ ka tɛmɛ donc ala ko tiɲɛ an b'u fo yan nɔ an b'u f'u ma k'u bravo k'u félicitations a ɲini u fɛ tuguni u ka continuer ni kɛlɛ ye an fana b'u kɔ bi an b'u kɔ sini donc ne tun ye mun kɛra vendredi tɛmɛnen an fɛ. Yuruguyurugu ni donkojuguya kɛlɛli ko sira kan association démocratique 101 mɔgɔw ye kalanbulon dɔ sigi ka ɲɛsin sifinnakaw ma min b'a to u bɛ se ka nin gɛlɛya in taabolo faamu cogo min na ni fiɲɛ minnu b'a la ka ɲɛsin yiriwali baaraw sabatili ma. Sanbiru Jalo ye tɔn ɲɛmɔgɔ ye ale min fɔ an ka kulomandaw dɔw fɛ. Sɔgɔmada in lajɛ ye hakilina jigin ye i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama diɲɛ seleke 4 n'o ye Nations Unies tɔnba min bɛ ka diɲɛ bɛɛ mara olu ye don kɛrɛnkɛrɛnnen n'an ko ma 9 décembre k'o kɛ don ye ka ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ma n'an ko ma 9 décembre journée internationale lutte contre la corruption. Démocratie 101 a b'an ka baaraw la an ka plan d'action kɔnɔ san o san an bɛ o don ɲɛnamaya ɲinan fɛnɛ an y'a ye c'est vrai an tɛ ka k'a don na mais an bɛ décembre kɔnɔ ko an bɛ kibaruya di kɛ min bɛ ɲɛsin intégrité ma tilennenya wale bunahadamadenya yɛrɛ tɛ taa min kɔ n'o ye hadamadenya kɛcogo ɲuman ye des personnes intègres k'an bɛ sigi kɛ ka conférence kɛ ka ɲɛfɔli kɛ intégrité kan donc an ye nin baara in sigi o hukumu kɔnɔna la sɔgɔmada in na min wele Modibo Keyita la donc ka bɛɛ fo parce que an y'a ye yuruguyurugu kɛlɛ a ma nɔgɔn mais an ka tɔn ko k'an b'an cɛsiri a kɛlɛli fɛ ka d'a kan an yɛrɛ ka objectif général o b'a ɲɛsin yuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛli ma k'a fɔ yuruguyurugu n'a ni an ko ma ko corruption ani délinquance financière o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka baaraw kɔnɔ cogo min na o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka dugu kɔnɔ cogo min na an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fo parce que an y'a ye transition autorité y'i cɛsiri u ye baara caman kɛ yuruguyurugu kɛlɛli la vérificateur ka rapport ka fara o clé ka rapport kan société civile fana y'i cɛsiri an ka baara in bɛ don hukumu kɔnɔna la k'a fɔ an bɛ fɛn fɛn kɛ ni yuruguyurugu bɛ jamana kɔnɔ développement ka gɛlɛn bamananw ko de ko n tɛ san sɔrɔ juru kɔ nin baara in na an bɛ projet LUSEC fo olu de y'an dɛmɛ musaka bɔli la nka nin baara dɔrɔn tɛ parce que ɲinan activité laban bɛ kɛ nin ye nka 2025 kɔnɔ plan d'action b'an bolo an kan ka baara minnu kɛ tugun ka ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ma mais o dɔrɔn t'an ka baara ye n'i y'a mɛn démocratie 101 a bɛ fɔ ko bɛɛya ko démocratie a bɛ se ka faamuya cogo di anw ka tɔn kuntilennaba dɔ y'o ye nka n'an ko k'an bɛ démocratie fana kɛlɛ fɛn minnu b'an kɛrɛfɛ n'o bɛ se k'an bila retard la n'o ye yuruguyurugu ye an kan k'an sen don o fana kɛlɛli la donc an tɛ tamakiya an tɛ siran an b'a fɔ de yuruguyurugu ka dabila jamana kɔnɔ ni maa min sɔrɔla an b'a ɲini justice fɛ o ka kɛ misaliya ye ka se ka o maaw sanctionner kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni personne ni modèle banna jamana kɔnɔ ka maaw ye minnu ye misaliya ɲuman ye n'o banna jamana kɔnɔ o de b'an se nin yɔrɔ in na nɔ jamana bɛ dako min na bi yuruguyurugu bɛ domaine bɛɛ kɔnɔ i tɛ se ka domaine kelen fɔ jamana in kɔnɔ yuruguyurugu tɛ domaine min kɔnɔ donc an b'a bisigiya k'a fɔ an kan k'an cɛsiri a ka se ka ban
parce que développement min n'a mago b'o la an tɛna se k'o sɔrɔ tant que yuruguyurugu bɛ jamana kɔnɔ dɔw ko ko munna an ma taa se minnu bɛ cakɛda baara yɔrɔw la an ko d'accord ko sa mina ka to don ngomi an bɛɛ denmisɛn ye anw ni garijɛgɛ bɛ kɛ administration baara la sini ko n'i ye bi maa min bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ sini baaraw la n'i y'o former a ka ca Ala fɛ o bɛ kɛ misaliya ɲuman ye an t'a fɔ ko minnu b'a kɔnɔ k'u tɛna dabila dɛ mais an b'a bisigiya k'a fɔ olu hakili kɔgɔra ka se yɔrɔ min na an jeunes hakili ma kɔgɔ ka se yen nɔ c'est pour ça an y'a ye nin kɛnɛ in an y'a ŋaniya ka ɲɛsin jeunes de ma kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a ye denmisɛnw de kɛra ka salifa mais an b'a ye fɔlɔ an ka maakɔrɔ minnu fɛnɛ bɛ yen n'olu bɛ administration kɔnɔ bi o ka kɛ misaliya ɲuman ye dɛ parce que ni misaliya ɲuman de banna jamana kɔnɔ o de bɛ na ni yuruguyurugu yɛrɛ carinni o de bɛ na n'a fanga sɔrɔli ye an dun ka hakilina ye k'a fɔ a ka se ka ban a ka se ka dɔgɔya hali bi a ka ja mɔgɔw ka se ka o hakilinaw fɔ yuruguyurugu kɛlɛli la dénonciation ka se ka caya an ye tɔn fɛn fɛn wele a bɛɛ cɛsirilen don yuruguyurugu kɛlɛli la an balakaw fɛnɛ bɔra ka caya c'est pour cela an m'an ka hakilina focaliser jeunes kan ko ni jeunes cɛsirila a kɛlɛli la an mago bɛ siniɲɛsigi min na an b'o de sɔrɔ bon an jɔyɔrɔ bɛna kɛ min ye bon en tant que jeune bon jeunes jɔyɔrɔ yɛrɛ ka kan ka kɛ min ye kosɛbɛ kosɛbɛ c'est comme an k'a dɔn an yɛrɛ ye min ye fɔlɔ parce que n'a mɛn yuruguyurugu bɛ daminɛ cogo min na yɛrɛ c'est comme ne yɛrɛ kɔni bolo c'est comme walifɛn i ka walifɛn to yen et je pense que dans la famille bɛɛ bɛ lamɔ ni fɛn dɔ ye walifɛn ye min ye o tɛ yen fɛn min t'i ta ye i k'o to yen bon n'o kɛra sisan nɔ bon an minnu ye jeunes ye bon nous sommes les futurs cadres de ce pays sini ma n'anw yɛrɛ nana don administration kɔnɔna la sisan nɔ bon a fɔra an bɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ mais n'an yɛrɛ nana k'o minɛbaga ye et je pense que c'est pas cohérent voilà walifɛn jamana ka fɛn i ka kan k'o to yen o yɔrɔ de y'an ka lutte kunba yɛrɛ yɛrɛ parce que hali ni ye démocratie san an yɛrɛ ka objectif jateminɛ i b'a ye nin b'a kɔnɔ kosɛbɛ bon an yɛrɛ minnu fana y'u ka point fɔlɔ n'o ye viviers ye bon ni yɛrɛ b'an ka lutte kɔnɔ kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛli yuruguyurugu bɛ fan o fan o ko ka dabila jamana ka k'a yɛrɛ ta ye Solevo ale ye sɛnɛko ɲinini cakɛda ye minnu baara caman kɛ ka se k'a to dɔw bɛ se ka fara mɔgɔw ka sɛnɛfɛnw sɔrɔ kan cogo min na sɛnɛ bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw bolo kosɛbɛ cogo min na u ye ɲinini dɔw kɛ o ɲinini ninnu sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na u ye ɲɔgɔn kunbɛn dɔw boloda bangeda dɔgɔkun in kɔnɔ walasa ka se k'a to olu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka kɛ cogo min na ani k'a dɔn wulikajɔ yɛrɛ kura min kan ka kɛ ka ɲɛsin o ɲinini ninnu ma wa ko hukumu kɔnɔna na an ka ɲɛmada a ɲɛmɔgɔ dɔw ka kumakanw fɛ ni jaw la an ka bi sigi an ni OPIB a hukumu kun ye an n'u ye bolodi ɲɔgɔnma dɔ kɛ ka test de démonstration dɔw kɛ u ka zone kɔnɔ donc bi sigi tun ye o résultat présentation ye donc an yɛrɛ kɔni nimisi wasara kosɛbɛ an ye résultat minnu ye ani an ye témoignage minnu sɔrɔ sɛnɛkɛlaw fɛ minnu ye produit utiliser parce que olu de bɛ produit utiliser donc olu bɛ témoignage min kɛ o ka bon anw bolo kosɛbɛ donc c'est dans ce cadre là que an wulila ka se yan bi pour que an ka nin restitution kɛ donc vraiment restitution a ɲɛna et résultat minnu sɔrɔla avec nos produits il y a plus de rentabilité donc o b'an nimisi wasa kosɛbɛ an ka produit min bɛ ni a kun mangoyala office zone OPIB zone kɔnɔna na ni o ye samori ye sɛnɛkɛla caman yɛrɛ bɛ kun ko produit man ɲi ko produit k'a fɔla ma kun ka mais sisan ko a man ɲi tuguni a tɛ baara kɛ dɔw yɛrɛ kun ko 0,25 na o bɛ sachet 5 kala sachet 6 kala k'a tɛ fosi kɛ mais ne yɛrɛ ye o hakilila ye min ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la n ye initiative ta ka partenariat kɛ ni OPIB yɛrɛ ye Bagineda yan nɔ pour que an ka se ka produit ɲɛ jira sɛnɛkɛlaw na u ka foro la donc secteur 4 de bɛ OPIB la a secteur 4 na an ye sɛnɛkɛla fila ta bɛɛ la ka produit ni a intrant bɛɛ lajɛlen d'a ma k'a daminɛ engrais la fo ka se bivalenw ma ani fɛnɲɛnama fagalanw ma mais baara kɛ kun fanba kun ye samori yɛrɛ ye bon an ye baara kɛ alhamdulila an y'a ye k'a fɔ a kɛla foro fɛn na bin fosi ma bɔ a la samori yɛrɛ ale bɛ kɛ bin fitinin de la o gɛlɛya de tun b'u kan parce que caman tun b'a to ni bin yɛrɛ kɔrɔbayala fɔlɔ o tun bɛ sɔrɔ ka samori k'a la mais n ye ɲɛfɔli k'u ɲɛna n ye formation k'u kun ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna sanni an ka baara daminɛ a kɛra sababu ye a ye baara nɔgɔya u bolo kosɛbɛ et puis u ye produit fana qualité k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la i ja an tun b'a fɔ ko produit man ɲi produit ka ɲi mais kɛcogo de tun man ɲi et puis produit falsifielenw fana de tun bɛ sugu kɔnɔna na fɛnɛ ni an b'a fɔ ko min ye samori o tɛ samori ye. U y'an wele ka na produit f'an ye ko an bɛ fɛ ka diɲɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ hakɛ to an ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na u ye mɔgɔ dama damaw sugandi ne yɛrɛ a mɔgɔ la o foro minnu turula a tɛ tɛmɛ tile 20 hakɛ kan ka produit d'a ma u b'a essayer an b'o traiter bin fagala in na u ye don minnu f'an ye n kana produit d'a ma o don kelen yɛrɛ la ne yɛrɛ ni an ka sɛnɛmɔgɔ la ɲɛmɔgɔ
aya an taara foro la an taara ka taa a bɛɛ lajɛlen furakɛli kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ban ka tuguni u tilara ka engrais kilo 25 di an ma donc ye superficie min di an ma n'o ye 0,25 ye an k'o kɛ o la ka traitement nin kɛ o la donc an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɔgɔmada kelen ne n'an ka ɲɛmɔgɔw donc an y'o baara kɛ o cogo la kɔfɛla la an ye yɔrɔw lajɛ k'a remarquer donc remarquer kɔnɔna na an y'a sɔrɔ Solibo mɔgɔw ka produit a fiyɛra yɔrɔ mun na alhamdulilayi o binw olu bɛɛ lajɛlen olu fagara k'a kɛ an sago ye kosɛbɛ donc an ye o yɔrɔ ye o kɛra nafa ye an yɛrɛ bolo kosɛbɛ kosɛbɛ donc o la Solibo mɔgɔw ka produit produit ninnu u ka ɲi a bɛ f'i ye cogo min k'i k'a kɛ n'i y'a kɛ o kɛcogo la a tɛ fiɲɛ foyi si sɔrɔ a la a bɛ cɛɲa fo ka tɛmɛ mais baara bɛɛ n'a taacogo de don dɔw bɛ yen kunnafoni min bɛ di i ma baara kɛcogo kan n'i y'o suit a ka ca la e bɛ nafa de sɔrɔ a la mais n'i m'o suit o kɛcogo la a ka ca la i tɛ nafa sɔrɔ a la donc e bɛ fɛntigiw tɔgɔ tiɲɛ k'a sɔrɔ e yɛrɛ min ka baara kɛ a kɛcogo la donc o hukumu kɔnɔna la min bɛ fɔ an ye kan k'o kɛ a kɛcogo la an ka kɛ o kɛcogo la n'a a ma ɲɛ o la o bɛ faamuya mais n'i y'a kɛ o kɛcogo la a ka ca la ala fɛ tiɲɛni tɛ y'a kɔnɔna na donc o ne b'o kangarimada kɛ sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ye baara min bɛ fɔ an ye kan ka kɛ kɛcogo mun na an ka kɛ o kɛcogo la a ka ca la an bɛ nafa sɔrɔ o la fɛntigiw yɛrɛ fana bɛ nisɔndiya fana sɔrɔ o kɔnɔna la donc kɔrɔfɔ min bɛ ne fɛ ka fɔ o la o kɔni o y'o ye hakɛ dɔ b'o ka sɔrɔ la. Bon weleweleka min kɔni bi ne bolo sisan ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ma o ye hali san Solevo ni o ye Bani kɔnɔ ye sɛnɛkɛlaw ka u ɲɛsin u ka gamu ma a kɛra sɛnɛfɛn fɛn fɛn ye u k'u ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen gamu ma parce que sɛnɛfɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ sɛnɛ Mali la a bɛɛ lajɛlen gamu complet b'an bolo a gamu complet bɛɛ lajɛlen b'an bolo k'a daminɛ suman don waati la si don waati la dugu la fo ka taa se récolte ma a gamu bɛɛ lajɛlen b'an bolo mɔgɔ kɔni k'u jija u ka ɲɛsin Solevo minɛnw ma Bani kɔnɔ minɛnw ma ka baara kɛ yiriwa de b'o la sɔrɔ de b'o la. ɲinini wɛrɛ o kɛra ka ɲɛsin musomaninw ma min bɛ wele nanzarakan na ko santé de la reproduction ni o ye kɛnɛya minnu ni gɛlɛya minnu bɛ se ka sɔrɔ cɛ ni musoya siratigɛw la musomaninw bɛ se ka faamu cogo min na ani ka se ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛw fana matarafa i b'a ye KBDH n'o ye adamadenw ka hakɛw lafasali tɔn ye ale ye o ɲininiw kɛ ni ka tila k'o jira kibarudilaw la a ko ɲɛmɔgɔ ye Negeti Jara ye ale ye min fɔ a ko kan k'o lamɛn. Bi wulɛ na lajɛ a cérémonie o tun ye walasa an ye gafe dɔ dilan ɲinini dɔ senfɛ an tun b'a fɛ ka o gafe kɔnɔ kuma k'o partager ka o fɔ presse mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ journalistes ɲɛna k'a fɔ média mɔgɔw ɲɛna mais fɛnɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ service minnu bɛ baara kɛ kɛnɛya hokumu kɔnɔna na surtout chiffres ka ta fan fɛ an ye olu de wele ka na ni lajɛ in kɛ lajɛ minnu kɔnɔna na an ye an ka baara kelen a résultat ka yira mɔgɔw la ɲinini mun kɛra o résultat k'o yira mɔgɔw la walasa a kɔnɔ kuma ka se ka walankata ani mɔgɔw ka se ka bɔ a kɔnɔ kumaw kalama o bɛ se ka kɛ sababu ye ka nɔgɔya dɔw don chiffres ka kɛnɛya ta fan fɛ surtout bange kɔlɔsi ta fan fɛ wala kɔlɔsi yɛrɛ taga ta fan fɛ yatimina y'a yira k'a fɔ Mali la sifinnakaw ani denmisɛnninakaw olu ka tagali an ka kɛnɛya baarakɛdaw la i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso i n'a fɔ CSCOM i n'a fɔ pharmacie i n'a fɔ yɔrɔ wɛrɛw la kuma dɔw la gɛlɛyaw b'a la an ye ɲinini kɛ k'a dɔn gɛlɛya ninnu ye jumɛn ni jumɛn ye gɛlɛya ninnu dɔw bɛ ɲɛsin sɔrɔ ta fanfɛla ma sɔrɔba ti denmisɛnninw bolo sɔrɔba ti sifinnakaw bolo sɔrɔba ti musow bolo walasa ka se ka kɛnɛya fɛn bɛɛ sabati kuma dɔ la kɛnɛya tigilamɔgɔw yɔrɔ ka jan mɔgɔw sigiyɔrɔ la donc an ye ɲinini mun kɛ o fana y'a yira k'a fɔ kamasɔrɔ kɛnɛyasow yɔrɔ ka jan mɔgɔw la o fana bɛ kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya mun bɛ sifinw ka kɛnɛya a bɛ se o ma gɛlɛya dɔw fana ye kunbɛn yɛrɛ cogoya ye an ka kɛnɛya kɛyɔrɔw la kɛnɛya sabatiyɔrɔw la i b'a sɔrɔ ni mɔgɔw nana k'u b'a fɛ ka ɲininkali kɛ u b'a fɛ ka kunnafoni dɔw ɲini k'a dɔn wala u b'a fɛ ka kɛnɛya baara dɔ sabati i b'a sɔrɔ u tɛ kunbɛn cogo ɲuman na o de kosɔn fɛnɛ mɔgɔ caman bɛ wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la nka u taa kun mun na
u tɛ se k'a ɲɛfɔ parce que u ma kunbɛn cogo ɲuman na dɔw yɛrɛ fana bɛ salaya tagali la kama sɔrɔ kunbɛn cogo ɲuman tɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow la wala o tɛ CSCOM na o tɛ an ka kɛnɛya sabatiyɔrɔw la donc nin gɛlɛyaw caman wɛrɛw fɔra an ka gafe in kɔnɔ gafe mun ni i ye a kɔnɔna kalan a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw bilasira kosɛbɛ kɛnɛya ta fan fɛ gafe bɔkun a kɔnɔna na recommandation b'a la laɲiniw b'a la minnu bɛ ɲɛsin gouvernement ma laɲiniw bɛ yen minnu bɛ ɲɛsin kɛnyɛrɛye baarakɛdaw ma i n'a fɔ ONG wala OECW dɔw bɛ ɲɛsin communauté yɛrɛ ma a kun ye walasa maaw k'u hakili to o fɛn ninnu na mais a bɛ se ka kɛ sababu ye fana maaw ka se ka kunnafoni ka ba don o la ka a renforcer ka kunnafoni renforcer kɛnɛya ta fan fɛ mais fana ka a kɛ de sorte que mɔgɔw bɛ se ka kalanw sigi sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ balakaw ni ɲɔgɔn cɛ cɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa gɛlɛya min bi kunnafoni la kɛnɛya ta fan fɛ surtout bange kɔlɔsi ta fan fɛ wala yɛrɛ taga ta fan fɛ o gɛlɛya ka se ka fura ka se ka sɔrɔ la ani mɔgɔw ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ kunnafoni minnu bɛ bɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ yɔrɔ wala a dɔnbaa lakariw yɛrɛ yɔrɔ la ne bɛ miiri bi laɲini ye mun ye o ye jamana ɲɛmaaw olu ka se ka dɔgɔtɔrɔsow cɛya an ka jamana kɔnɔ u ka se ka pharmacie cɛya an ka jamana kɔnɔ wa fura fɛn o fɛn ye fura ye surtout bange kɔlɔsi ta fan fɛ wala yɛrɛ taga ta fan fɛ o ka se ka cɛya an ka baarakɛdaw la mais a sɔngɔ ka nɔgɔya wala a ka kɛ fu ye pour que maaw ka se ka a sɔrɔ n bɛ laɲini mun kɛ ka ɲɛsin fɛnɛ sifinnakaw ma o ye u kana u pro kunnafoni minnu jɛlen tɛ an b'a fɔ minnu ma ko rumeurs u kana olu pro olu kan kamasɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye ka u bila fili la donc u ka taa spécialistes fɛ yen dɔgɔtɔrɔw fɛ yen wala mɔgɔ minnu ye a kalan kɛ minnu b'a dɔn u ka kunnafoni ta a basun kɔrɔ pour que u kana don fili la u kana mɔgɔ wɛrɛw don fili la kɛnɛyako lasigiba min bɛ wele ko état généraux de la santé o baaraw sabatira dɔgɔkun kɔnɔ Bamako yan nɔ laɲini caman bɔra ko sirati kan n'o ye ka dɔ fara kɛnɛya sabatibaw hakɛw kan an ka kɛnɛyasow la ka dɔ fara musakaw fana kan ka bɔ 6 la 100 jati la ka se 15 ma faso ka baara kɛ musakaw kɔnɔ i b'a ye fana k'a fɔ ko kalan jɔnjɔn fana ka sɔrɔ ka di u ma ni fo ta se mara kɛcogo ɲuman ma kɛnɛyako sira kan kɛnɛyako minisiri ye colonel Asan Bajalo Ture ale min fɔ baara ninnu kuncɛlen an ka kulomadaw dɔw fɛ ni kumakan senfɛ baara min kɛra nin ye bɛɛ ni ce a yɛrɛ ye an bɛ dugawu de kɛ an y'a dabɔ laɲini min kama recommandation minnu bɔra halisa Ala k'an fara ɲɔgɔn kan an ka se ka baara in tɔ sabati pour que lafiya di malidenw ma an b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini tɛ foyi ye maliden bɛ ka kɛnɛya sɔrɔ bɛɛ ka lafiya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la caman kɛra ka ban mais nin ye ko daminɛ de ye n'an taara an b'an sigi baaraw bɛ fara ɲɔgɔn kan chronogramme bɛ kɛ chronogramme kɛli tɛ dɛ an b'a fɔ an bɛ nin kɛ nin wagati in na wa n'an k'an bɛ min kɛ a wagati la a bɛ kɛ parce que responsable de bɛ k'a la n'i y'a fɔ k'i b'a kɛ n'i m'a kɛ i m'a kɛ ka da kun min kan i b'o ɲɛfɔ ou bien ni min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la Ala k'a dafaga di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka bɛɛ ɲuman don i ka so n'an bɔra an bɛ taa an bolo don fɛn fɛn na Ala k'a kɛ hɛrɛ ye halisa Ala k'an kafolen to Ala k'an kafolen to an ka hɛrɛ kɛ jamana in ye an bɛ présidente kɔfɛ ne yɛrɛ b'a ɲini jama bɛɛ ka yafa an ma ne fɛn min kɛcogo ma ɲɛ adamadenya baara don a kɛra cogo cogo dɔ bɛ ɲɛ dɔ tɛ ɲɛ donc ni min ma ɲɛ u ka yafa an ma o la tungafɛta dogo ye wale min b'a la ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ Bamako commune de ɲɛmɔgɔw olu ye jamana dalajɛ kɛnɛ dɔ sigi ka ɲɛsin nin kɛlɛ ma kɔlɔlɔ minnu b'a la u kumana a taabolo bɛɛ lajɛlen kan commune de maire jɔyɔrɔ fɔba n'o ye délégation spéciale ɲɛmɔgɔ ye Aminata Dramane Traoré ale min fɔ an ye a ko kan kan tulo da olu fɛ ni kumakanw na kɛnɛ in a san 18 de ye nin an bɛ nin kɛnɛ in sigi a daminɛna min na san dɔ de kɛra 2005 an ka denmisɛnnin dɔw de tugu k'u bɛ taa Faransi u taara se Maroc yɔrɔ dɔ la ko Ceuta ni Melilla u taara ka taa yɛlɛ koko jamanjanbaw de don grillage k'u bɛ tɛmɛ o y'a sɔrɔ u mɛnna
Ne tɔgɔ ye Ibrahim Cham. Je suis le président de Vivier Kati. Ouais. Bon, an wulila kun min na kun fɔlɔ yɛrɛ n'o ye an ka kuma na rencontre min kɛ n'an b'a fɔ ma ko conférence de presse. Voilà, bon conférence de presse tɛ dɔwɛrɛ c'est comme panélistes bɛ na thème dɔ bɛ ta ka thème expliquer mɔgɔw ye. Bon, bi thème yɛrɛ bɛ boli min kan kosɛbɛ u bɛ boli c'est comme on est dans le cadre de la journée internationale de la corruption. Voilà, bon yuruguyurugu kɛlɛli, bon o de conférence in yɛrɛ kunba ye. Aw jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye kɛlɛli la sa? Bon, an jɔyɔrɔ bɛna kɛ min ye, bon en tant que jeune, bon jeune jɔyɔrɔ yɛrɛ ka kan ka kɛ min ye kosɛbɛ c'est comme an k'a dɔn an yɛrɛ ye min ye fɔlɔ. Parce que n'a mɛn yuruguyurugu bɛ daminɛ cogo min na yɛrɛ, c'est comme ne yɛrɛ kɔni bolo, c'est comme walifɛn i ka walifɛn to yen. Et je pense que dans la famille bɛɛ bɛ lamɔ ni fɛn dɔ ye. Walifɛn ye min ye o tɛ yen, fɛn min t'i ta ye i k'o to yen. Bon n'o kɛra sisan nɔ, bon an minnu ye jeunes ye, bon nous sommes les futurs cadres de ce pays. Sini ma n'anw yɛrɛ nana don administration kɔnɔna la sisan nɔ, bon a fɔra an bɛ ka yurugu kɛlɛ mais n'an yɛrɛ nana k'o minɛbaga ye. Et je pense que c'est pas cohérent. Voilà, walifɛn jamana ka fɛn i ka kan k'o to yen, o de y'an ka lutte kunba yɛrɛ. Parce que hali ni ye démocratie san an yɛrɛ ka objectif jateminɛ, i b'a ye nin b'a kɔnɔ kosɛbɛ. Bon an yɛrɛ minnu fana y'u ka point fɔlɔ n'o ye Vivio ye, bon ni yɛrɛ b'an ka lutte kɔnɔ kosɛbɛ. Yuruguyurugu kɛlɛli, yuruguyurugu bɛ fan o fan, o ko ka dabila, jamana ka k'a yɛrɛ ta ye. Jateminɛw la i b'a ye k'a fɔ yurugu a ka ca serviteurs de la ka taa jamana baarakɛlaw de la. Yala mun bɛ bolo ka ɲɛfɔ jamana baarakɛlaw ye? Bon laseli min kɔni bolo ka ɲɛsin jamana baarakɛlaw ma, parce que n'i y'a mɛn jamana an bɛɛ de ta don. Voilà, jamana an bɛɛ de ta ye. Bon bɛɛ fɛn et je pense que fɛn fɛn ye bɛɛ ta ye e ka kan k'o to yen. Wari min bɛ d'i ma n'o ye sara ye, n'o ye salaire ni fɛn ninnu, olu minnu bɛ d'i ma i ka da o dɔrɔn ma. C'est comme jamana ka fɛn i b'o ye k'o to yen. Parce que n'i y'o ta a bɛ na fɔ i ye walifɛn de ta. Bolo yɛrɛ fana ɲangini ni fɛnw b'o kɔfɛ. Parce que hali n'i y'a ye jamana in bɛ cogoya dɔ la, an tɛ ka se ka bɔ an yɛrɛ la kosɛbɛ parce que mɔgɔ kelen bɛ se ka miliyari damadɔ bɛɛ ta. N b'a fɔ ma n'o kɛra sisan nɔ wari minnu bɛ ta i b'a jateminɛ hali n'o wari taara don secteur dɔ la u b'o secteur développer. Est-ce que vous voyez? Bon, je pense que o ye ko ye o caman ye kosɛbɛ parce que bamananw bɛ kuma dɔ fɔ c'est comme yɛrɛ dɔn i k'i yɛrɛ dɔn kosɛbɛ. N'i yɛrɛ dɔn i b'i danbe dɔn. C'est comme c'est la dignité. N'i y'i danbe dɔn kosɛbɛ jamana ka fɛ i tɛ sɔn k'a ta kuma tɛ walifɛn ma. Ouais. Bon kumakuncɛ kuma la, bon je fais un appel n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma n'o ye aw presse yɛrɛ ye ka foli lase démocratie 101 yɛrɛ ma. Quand même n bɛ foli belebeleba yɛrɛ lase yɔrɔ min ma c'est comme n'o ye jeunes ye. Yurugu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka tanga ka bɔ o kan. Et je vous le remercie. Ouais. Comme expérience ne kan ka tɔw kan ka bɔ ninnu ma quoi. Donc denmisɛnninw ni musow o de la n ye quartier 13 ninnu n y'a ɲini musow ni denmisɛnninw ka na n ka n teriw fara ɲɔgɔn kan ani n ka mɔgɔ sɛbɛw an k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na mun de bɛ se ka kɛ. Bon, mais surtout création parce que n ye ministre de la culture kɔrɔ ye. Bon hakilina dɔw bɛ na minnu nalen bɛ sisan an bɛn'o de ɲɔgɔn ɲininka o de la mun bɛ se ka kɛ au plan artistique et culturel. A mana kɛ cogo o cogo n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan tan k'a fɔ anw yɛrɛ ko n ko Mali kura o de y'a to n y'an ka programme tɔgɔ da sigida kura. N'i y'a mɛn Mali kura sigida kura de bɛ yen. Bon sigidaw mana lakuraya kow ka kɛ la base o b'a tɔ nɔgɔya quoi. Donc o kɔnɔna na an bɛ k'o programme de sɛbɛnna sisan an bɛ ka fɛn minnu fɔ an bɛn'o bɛɛ de don programme kɔnɔ an b'aw ladɔnniya en temps opportun. Non an bɛ ka min fɔ a kana k'u ɲɛna k'a ka nɔgɔn. Ni tiɲɛ b'a da fɛ ni tiɲɛ ma bɔ a da fɛ n'i sera yen kɔni i b'i kali de. Mɔgɔ dama min bɛ yen mɔgɔ caman Fatumata y'a fɔ ne yɛrɛ bɛ ten i bɛ taa yɔrɔ dɔ la mɔgɔ dɔw ko n'i ye Boeing dɔ yan bi ka ɲininkali jɔn b'a fɛ ka taa so mɔgɔ caman bɛ na mais caman b'a fɔ de i tɛ i malo kɛnɛ kan i bɔra yen nɔ k'i bɛ taa fɛn ɲini n'i ma fɛn sɔrɔ i bololankolon ka segin so o de kɔni nafili bɛ mɔgɔ caman. Maliden minnu sigilen don kɔ kan olu ka tɔn min bɛ wele ko Haut Conseil des Maliens de l'extérieur min sigilen don Ghana olu ye dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin falatɔw ma ani cɛsamusow ma minnu ye sulasiw kɔmɔgɔw ye. I b'a ye k'a fɔ ko kɔni kɛra nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin maa kofɔlen ninnu ma. U ka ɲɛmɔgɔ ye Isa Kulibali ye ale min fɔ an ye a ko kan an k'o lamɛn nin jaw la. Fasojɔ ye jahadi ye. Faso kanu o de an bilana an faw n'an baw bi yan an y'a ye an ka wolomasiri tabagaw k'a daminɛ Kayi fo Kidali u ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ na mɔgɔ caman ni tora a la
o la an yɛrɛ ye k'a fɔ anw bɛ se ka min kɛ dɛmɛ na o ye ka an ka tasibila kɛ ka taa minnu sara ani ka dɛmɛ ɲini n'o ye symbolique ye ŋaniya yira ka n'o kɛ sabagatɔ ninnu ka du la u denw n'u musow k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ko an ma ɲinɛ o kɔ ko an dalen su ani tile an bɛ hami n'u ye ka da an b'a dɔn k'a fɔ an ka wolomasiri tabagaw u ye baara caman kɛ k'aw daminɛ Kidali Librairie la ka na yɔrɔ caman fo bi an taara ka tida waati min bɛɛ sɔrɔ an y'a dɔn k'a fɔ k'u ye baara caman kɛ an kɔni tɛ sɔrɔsi ye nka an somɔgɔw don an faw don an baw don an kɔrɔw don n'u sara yɔrɔ o yɔrɔ anw de sara n'u tɔɔrɔ la anw fana tɔɔrɔ la o la an bɛ se ka fɛn min kɛ o ye ka dɛmɛ de nati ani k'a yira u la k'a fɔ k'an jɔlen bɛ u kɛrɛfɛ inshallah. Nin dɛmɛ in fɔlɔ n b'a daminɛ ni président transition ka hakilina ye donc nin dɛmɛ nin bɛ bila président la transition ka hakilina kɔnɔna la donc parce que ale ko Mali ko bɛ yɔrɔ min na bi maliyɛn bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in dɛmɛ donc ni an balima mun bɛ Ghana n'olu y'o kumakan mɛn ka na bi k'u bɛna service social cɛsabagatɔw ani den mun faw tora kɛlɛdaga la ko n'olu dɛmɛ donc o kɔrɔ k'u ye président de la transition ka kumakan mɛn u y'u ka baara kɛ maliyɛnya baara kɛ donc nin kɔni dɛmɛ in a bɛ a to ni famille mun tolen filɛ nin u bɛna dɔn ko maliyɛnw bɛɛ miiri b'u la donc déjà dɛmɛ yɛrɛ kɔfɛ o bɛ dusukula suma di mɔgɔw ma ensuite maliyɛn mun bɛ kɔfɛla la n'olu miiri tora la ko Mali ɲan bɛɛ de ta ye donc Mali ni a ka hɛrɛ a n'a ka hɛrɛ tana o y'an bɛɛ ta ye donc u kan ka fɛn dɔ kɛ pour que Mali ka bɔ a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la donc vraiment an bɛ se ka foli de d'u ma an bɛ foli de d'u ma n'u ka maliyɛn ɲumanya ye an bɛ foli de d'u ma n'u ka alamɔgɔya ye donc vraiment an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna mun bɛ kɔnɔ ani mun bɛ kɔ kan Mali ni bɛɛ k'i ka baara kɛ bɛɛ ka dɔ kɛ Mali ko in na pour que Mali ka sigi taaɲɛ jamana mun bɛ yen n'an bɛ ka ɲɛb'u fɛ bi pour que Mali fana ka k'olu ɲɔgɔnnaw ye. Lebanon de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kibaruw farala ɲɔgɔn kan lase aw ma jɛ ka baara don Emmanuel Jara, Daniel Pujugu, Jɛnɛba Sima ani fo taa se Andre Traoré ma Burama Traoré ale fana m'an dɛmɛ baaraw la kosɛbɛ an b'a fɔ ko Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira an na aw kana ɲinɛ k'aw abonné an ka page la ani ka o partager walasa aw ka se ka jaw sɔrɔ o bila waati la Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira an na.